Awuzu bilahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim. An b'Ala fo k'Ala barikada, ka cila fo ka cila barikada, k'an kuntigi Muhammed sallallahu alaihi wasallam k'a fo ka barikada, parce que ale min Ala min y'an kanu, ale n'a bonya n'a barika kama, an b'a fo ka barikada. Kisi n'a bɛ cila min sallallahu alaihi wasallam. An bɛna fɛn fɛn ta ka kɛ, Ala jaabi don a bɛɛ lajɛlen, Ala jaabi don a la cila 300 cila 13 bonya n'a barika kosɔn, Ala jaabi don a la nabi ɲuman bonya kosɔn, Ala jaabi don a la macibɔ kɛnɛ bonya kama minnu bɛ kɛrɛnja, Ala jaabi don a la serifu bonya wɔrɔma kama. Ala an bɛna fɛn fɛn ta ka kɛ, Ala jaabi don a serifu bonya wɔrɔma kama, Ala jaabi don a la vafin banba wɔrɔma kama, Ala jaabi don a bɛɛ lajɛlen na korobaga n'a bonya n'a baraka nafa kama, Ala jaabi don a bɛɛ lajɛlen na ɲɔfula belebele n'a bɛɛ lajɛlen wɔrɔma kama, Ala jaabi don nin bɛɛ lajɛlen. An bɛna min da i ma, ni le mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ majiya fɛ, i bɛ siramaya fɛ, mangoya b'i kan, i ma la i b'a kɛ cogo di? I yɛrɛ bɛ foyer min kɔnɔ, foyer lɔgɔbuli la bi, tellement k'i man ka bɔ bɛɛ bolo. I bɛ feere min na bi, tellement k'i y'a feere mangoya la bɛɛ bolo. I bɛ baara min na bi, i yɛrɛ mangoya la bɛɛ bolo. Bon, bi i yɛrɛ kɛra fo toli kelen na, kunu yɔrɔ tun ka fisa i ma, bi yɔrɔ yɔrɔ gɛrɛla i toli kelen na, mangoya bi ka mɔgɔ mako t'i la bi, même famille yɛrɛ mako t'i la, kuma tɛ sigiɲɔgɔn yɛrɛ ma, o si mako t'i la bi. I jija, sungban de bɛ nin ye, sungban ɲini. N'i ye sungban kuru 3 ɲini, o bɛ cɛ le ye. I bɛ sungban kuru 4 ɲini, o bɛ muso le ye. A sigita kan, i b'a tobi. A tobi ni kɔfɛ, o ko parfum dɔ ma ko parfum dunuya, an bɛ dunuya la, an tɛ kiyama. I bɛ parfum dunuya dɔɔni k'a kan, i bɛ continuer ka nin ko su 7 tere 7. N'i commencera ka nin ko su 7 tere 7 kama, inshallah o jaabi n'o ka o lafiya n'o sutura dɛ, o tɛ cɛ bolo, o tɛ muso, o b'a labɔ, o b'a ci labɔ. N'i ye nin ko, bɛɛ bɛna lɔn k'a fɔ k'a ye yiri kalan ka yiri lɔn. C'est à dire i ɲɛ bɛ yiri fɛn fɛn la bin kɔnɔ, i ɲɛ bɛ bin fɛn fɛn la, a bɛɛ bɛ se ka mako ɲɛ adamaden na yɔrɔ la, yɔrɔ yɔrɔ dɔ la, a bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛ ka yɔrɔ dɔ ɲɛ adamaden na. Mais f'i y'a kalan k'a lɔn de, k'a k'i yɛrɛ ta ye. O sɔrɔ n'a kalanbulon bɛ yiri kalan, yiri lɔn. N'i y'a kalan k'a lɔn k'a nafa sɔrɔ, cɛkɔrɔba turu bɛ kana cɛ min bɛ yen, a bɛ se ka min kɛ ni yiri ye, mɔgɔ caman bɛ se ka kɛ. O de kama n ko yiri kan den n'a kalan, i b'a lɔn. Ni sungban kuru 3 bɛ cɛ ta ye, kuru 4 bɛ muso ta ye. I jija, i b'a tobi. N'a mɔnna, parfum dunuya dɔɔni k'a la, i b'a tobi n'a continuer ka ne ko su 7 tere 7. N'i ma kan bɔ, Ala bɛ majɛ la i kan. N'i tigɛ donna ko la k'a tɛ ɲɛ, Ala bɛ fɛn dɔ ɲɛ i bolo. Ya furu bɛ furu kɔnɔ, i mangoya bɛɛ bolo, i mangoya cɛ bolo, i mangoya muso bolo, i mangoya bɛɛ lajɛlen bolo. Ou bien cɛ n'a muso ko ta mako t'i la bere ni ta, i bɛ nin ko. Ou bien muso min b'i bolo lɛ na, i pɛrɛla ka furu, a mako t'i la, a mako bɛ cɛ kura de la, i bɛ nin ko. Ala bɛ bɔda dɔ k'i ye, ka manja dɔ la kan, ka karaba dɔ k'i ye, i ni bɛ lafiya min kɔnɔ, i bɛ sutura kɔnɔ. Cɛ cɛ bɛ yen, muso muso bɛ yen, mɛ ni cɛ ka jugu komi boli komi lɛ, n'i ye nin ko, Ala bɛ cɛɲa d'i ma, Ala bɛ manja la i kan. O de bɛ min ye, sungban de b'o ye. Sungban filɛ, o bɛ min kɛ kafe ye ka min, ale de bɛ nin ye, sungban de bɛ nin ye. Mɛ fɛn fɛn bɛna kɛ, Ala jaabi dɔ la, Ala k'an diya n'a ye, Ala y'an sutura kɔnɔ, Ala sɔrɔ k'ala ye. O de kosɔn n ko n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo, ka président n'a ministre n'a procureur fo. Jamana ta fanga n'a lafiya, Ala don bɛɛ lajɛlen, an n'u bɛɛ lajɛlen ma. Jamana sutura, Ala la n'u bɛɛ lajɛlen kan. Fɛn fɛn b'an kunna jamana kunna, jamana ta fanga ni si ni kɛnɛ laban, Ala dan n'u bɛɛ lajɛlen ma. Ka dun ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo, ka wajibikɛlaw fo, ka sekuw fo, seku sugu sugu n'o bɛ jamana fan fɛ, k'o bɛɛ lajɛlen fo, ka diɲɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, ka imamu bɛɛ lajɛlen fo, ka kozi min n'a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, ko fo si la, ko fo kɛnɛ la, ka serifula n'a luba bɛɛ lajɛlen fo si ni kɛnɛ la, Muhamadu Konate ka bɛɛ lajɛlen fo si ani kɛnɛ la. Ala ko an bɛɛ lajɛlen ma, a ye duwawu kɛ a ka gɛrɛbuden ye. Inshallah an bɛ ka fayida mun di, a tɛ k'a di yada kama, a tɛ k'a di k'an sera, an bɛ k'a di le pour k'an bɛ bɔ ɲɔgɔn jɔɲɔgɔn ka kɛ ɲɔgɔn ta ye. A bɛ sa fɛn fɛn bɛna k'ala jaabi dɔ la, Ala k'an diya n'a ye. Assalamu alaikum.